أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. إن صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أنا بنا جمعي سلام سابانا سامورا دي بيجو شيني سوغما limaniya ala wale ɲuman dɔn ala tanu nisɔndiya munna min ye sa ye a yɛlɛmana barika ni makama min b'a la usazi baare tulo banna a nana ka bɔ makan o kɛra an b'a ɲini usazi baare fɛ n'a tulo banna a k'an wele i k'a dɔn san yɛlɛmana san yɛlɛma in barika ni lahɔrɔma min b'a la min ni min kan ka kɛ silamɛw fɛ a k'o fɔ an ye usazi baare k'o dan tulo kan o kuma baara bangoni na i k'a dɔn an sigilen bɛ k'a lamɛn yani baara k'an wele alimami de alimami i k'a dɔn i y'a fɔ cogo ɲɛ baara min ni n k'i ɲininka n'a sabalilen bɛ baara min zumanen bɛ n'a muɲunen bɛ i k'a dɔn an bɛ dugawu ɲini a fɛ a fana ka dugawu k'an ye Jean Seydou bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye ala batu ala ɲini ala ɲɛsiranya Jean Seydou hadamaden ni jinɛ ni mɛlɛkɛ ye an taara o de kama Jean Seydou i k'a dɔn ala ko an ka sun an ka sali an ka ale ala ma wele an ka sira ale ala ɲɛ an ka ale ala deli Jean Seydou nka subahana wa taala a tɛ sɛbɛnfura kɔnɔ a tɛ bataki kɔnɔ a tɛ sariya sɛbɛn foyi kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ Alahu taala yɛrɛ ko k'a bi sun walima a bɛ ala bɛ sali a tɛ sali ala ma ye Jean Seydou k'a dɔn ala ma ye a bi sali ci b'a kan mina ni ye ala tɛ sali nka Jean Seydou k'a dɔn subahana wa taala a ma ye Jean Seydou k'a dɔn hadamaden tɛ jinɛ tɛ mɛlɛkɛ tɛ a tɛ sanga fɛn ma fɛn yɛrɛ tɛ sanga a ma Jean Seydou k'a dɔn yeelen don wa dibi don maa t'o dɔn Jean Seydou nka ala ko ale n'a ka mɛlɛkɛ ɲumanw bɛ sɔli kɛ kira ya Rasulullah Mahamadu min ni alikuranɛ jiginna kan Jean Seydou k'a dɔn ala kumana sɛbɛnfura minnu kɔnɔ naani don duruna t'a la a naani n'a laban bɛ kira laban de bolo min ka fisa diɲɛ dandanfɛn bɛɛ ye Mahamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam est-ce que an b'a ɲini ala fɛ ibn Abdullah an b'a ɲini ala fɛ ala min ni kelen don ala min la ka nɛɛma jigin jamana tan naani bɛɛ lajɛlen la o ala de ɲɛ bɛ ko la o ala de ye ko kɛbaa ye o ala de bɛ ko bɛɛ lajɛlen ju la a laban n'a ɲɛni n'a cɛ o b'o ala kelen de bolo ala an b'a ɲini fɛ an minnu ye malidenw ye an minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ i filɛ ka nɛɛma min d'anw ma sɔgɔmada in na Bamakɔ n'a lamini na n'o ye kabini fajiri sabara ka Allah a ko kama ala a ka kira ba in kama min ye ya Rasulullah bamanja wale ani ŋunuŋana kan bi jamana kɔnɔ Jean Seydou i k'a dɔn maa jugu maa halakile maa takene minnu jurulen don an ka jamana kɔnɔ ala dɔn an n'u cɛ ala dɔn an n'u cɛ ka ala kama ala dɔn an n'u cɛ kuranɛ kama ala dɔn an n'u cɛ ala dɔn an n'u cɛ kana bɔ an n'u cɛ ya Rabbi ala dɔn an n'u cɛ a kɛ ala kama a kɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kɛ kuranɛ lazim barika kama a kɛ Maka ni Madinɛ barika kama a kɛ Kuresiw barika kama ya Rabbi maa ɲuman min b'anw ka jamana kɔnɔ min dalen don min balolen bɛ u bɛ ɲini min kɛ ala bolo u bɛ ala sira min kɛ Fatiha a k'o kama an ka alisilamɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ min dɔnnen don min dɔnnen dɛ nka min ka ala ɲɛsiranya ka bon n'u bɛ ala deli ala a k'olu ka ala ɲɛsiranya kama ala hinɛ anw na hinɛ anw ka jamana na hinɛ malidenw na hinɛ Mali la ala hinɛ anw ka jamana na hinɛ anw ka jamanadenw na nin kabako ko minnu dalen bɛ ka anw sɛgɛrɛ an kun tɛ min dɔn ala ɲɔni ka bɔ an kan ɲɔni ka bɔ an kan minnu b'a kɛ u ta tiɲɛ u halaki ya Rabbi ala u halaki u ta tiɲɛ ya Allah e k'u bɛɛ ta tiɲɛ maa ma b'a la k'a fɔ i kɛlen bɛ ka ŋaniya juguya ta ka nin balaw ko in da ka anw sɛgɛrɛ an di balaw min dɔn ya Rabbi a se bɛ ala k'i ta tiɲɛ ala k'i halaki ala k'i mago sa ala k'i kamana gan ala k'i kunna koya an b'o ɲini ala fɛ ala kelen wahidu semasa su tigi ani dibi tigi ala kelen kabako fɛnw daba ala ji ni kulubaw ni jiribaw daba ala buna adamaden daba mɛlɛkɛ ba 990 daba ala
an y'an dama kasi la malidenw y'u dama kasi la dɛrɛ a mɛnna dɛrɛ a se bɛ ala de ye ala y'a mɛn ala jamana ɲɛmaa minnu b'an kunna bi ala yelen mɛn'u ɲɛ yelen mɛn'u ɲɛ ala yelen mɛn'u ye k'u kisi i ka hakili ɲuman d'u ma u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka hakili ɲuman d'u ma ala hakili ɲuman di jamana denw ma taafa ni nafa ka dɔn faamuyali ka sabati jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ ala limaniya don an dusukun na limaniya don an dusukun na Johnny Seydou maliden bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cɛ ye an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kunnafoni Johnny Seydou i k'a dɔn maajugu b'an jɛ la maajugu b'an jɛ la maajugu b'an jɛ la wallahi suma ala maajugu b'an jɛ la maajugu b'an jɛ la dɛ subuhu an minnu bɛ sigida kelen na an minnu bɛ kin kelen na Johnny Seydou an k'an ɲini ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma Seydou ne ɲɛ bɛ cɛ dɔ la taa ka segin la an ka misiri kɔnɔ nin ye dunan ye dɛ nin kun tɛ seliya dɛ o ye tiɲɛ nin ye maasuru ye dɛ Johnny Seydou i k'a dɔn kunnafoni di sigi ɲɔgɔn ma o k'a da sigi ɲɔgɔn ma faamaw k'a mɛn o k'a di faamaw ma so koloni dɔ bɛ n ka so kɛrɛfɛ fatɔkɛ kura dɔ bɛ yen n ma deli ka nin ye Johnny Seydou i k'a dɔn kunnafoni di o ye tiɲɛ garibu kura dɔw bɛ don an ka so ka bɔ a ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma jigitigi wari ka di ye don o don ni jɛ bɛ taa ka sɛgɛlen i ma deli ka nin ye ka sigida la kunnafoni di maa caman bɛ teresiw ye koyi u tɛ kuma di bon i ju sema o de bɛ siran ka kuma non i tɛ siran o n ye nin ye n dara lakali ma a y'a dɔn k'e de y'a fɔ wa mais au moins ça c'est la moindre des choses siran ye jumɛn n'i siranna i m'i yɛrɛ faga n'i siranna e ma i yɛrɛ faga ni y'i da d'a kan ala k'a kulawolo ba kelen don a n'a cɛ don min n'a ka balaw surula sigida kan e min yɛrɛ fa wa n'i ka kuma bɛ se ka kɛ sababu ye k'o kunbɛn kun ala ka limaniya d'an ma ala ka sabali d'an ma ala ka jafarinya d'an ma Johnny Seydou an maa minnu ye cɛkunbaw ye an ka quartiers kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ nin de y'a waati ye wallahi ka cɛkisɛya jira denmisɛn kaana gɛnɛw komite ka sigi ka veiller carré kɔnɔ ka veiller ka kunnafoni ka yaala ka don ɲɔgɔn kan ka ɲininkali kɛ maa dunan jumɛn bɛ yan maa sore jumɛn bɛ yan nin de y'o waati ye nɛgɛhaya n'o b'an bolo an b'a kɛ nɛgɛhaya to yen sa nɛgɛhaya tiɲɛ ya kalo 7 kɛ ka yaala nɛgɛhaya nɔfɛ miliyɔn 550 bɛ sakoso kɔnɔ arabukɛ nɔfɛ arabukɛ bolo nɔfɛ baraka nɛgɛhaya i ma taa nɛgɛhaya ɲini dɔrɔn sa nɛgɛhaya filɛ Bɛlɛdugu hali kisɛ tɛ bin kan jɛna tubabu nɛgɛhaya ta aw minɛ o c'est à dire que tubabu bɛ sin ka dungare de kɛ k'a da dɔrɔn k'a ka mɔgɔw bɔ dingɛ k'a bɛɛ minɛ i tɛ nɛgɛhaya bila wa i ka ala ka kabako ɲini Bɛlɛdugu sigi guloki bɛ n'i y'a don i kana a bɛ da i disi la ni kɛlɛ wulila a bɛ bɔ i fɛ cɛ ta i kini fɛ cɛ ta i ɲuman fɛ kisɛ tɛ bin a si kan cɛ 100 i kɔfɛ cɛ 100 i ɲɛfɛ kisɛ t'a si sɔrɔ n ko Bɛlɛdugu de y'o qu'est-ce que tu crois Bɛlɛdugu i kɔrɔ yan jeli cɛmɔgɔ salen n ka ŋana dɔ ko f'i ye wa n kɔnɔ bani jeli cɛmɔgɔ salen ba cɛmɔgɔ ale de ye ne wolo jeli cɛmɔgɔ salen o ye ne wele e de tɛ daba ye ne k'a wɔ denkɛ fɔlɔ tɛ e wa ne k'a wɔ wa i fa sara nin fɛn 3 in kun b'i bolo jumɛn in ka di y'o la n ko naamu u ko sigi duloki filɛ nin b'a ka bulonda la cɛ o cɛ n'i ye nin don i k'a dɔn sigi duloki in bɛ da bara de kɔrɔ n'i y'a dun i mɔkɛ ka kɛlɛkɛminɛ de ye Seydou cɔ ka kuma sa mais i da ka di kojugu mais laisse-moi expliquer au moins nin fɛn ɲuman ba naamu laminɛ dɔrɔn e ka naamu laminɛ laisse-moi expliquer ne bɛ ka yɔrɔ de ɲini jaa b'e bolo non naamu laminɛ a bɛ da bara kɔrɔ n'i y'a don i n'a danna bara kɔrɔ duloki jukɔrɔ ni mugu kolila mun ka fɔlɔ min bɛ bɔ a bɛ sin ka yuuru ka jigin ten ka na cu fo i sen sabara la cok o tɛ kelen ye n'i y'i bolo jan i k'a dɔn cɛ o cɛ b'a fan fila ni fɔn cɛ o cɛ bɛ numan ni kini fɛ kɛrɛ fila fɛ mugu tɛ bin a kan n ko n y'o mɛn u ko i b'o ta wa n ko a y'o bila kɛrɛfɛ a y'a tɔ 2 fɔ ɲɛ kan e m'o ta n m'a fɔ n t'a ta dɛ n ko k'a bila fɔlɔ o y'o bila n ko n ye nin mɛn Johnny Seydou u k'a 2nan ye jumɛn ye i fa kun ye cɛ gɛlɛn ye a ka farin farinya in fana min'a dalen filɛ nin ye n ko n y'o mɛn i y'o bila kɛrɛfɛ n ko a y'o fana bila n ko 3nan in dun ye jumɛn ye u k'i fa sara ka min don jeli kamalen min kun don i k'a dɔn a tɛ fɛn dun fɛn min n'a ni min dun ni mankan a tiɲɛ fɔ kun ka d'a ye a ja kun ka gɛlɛn o ye gɛlɛya d'a ye n b'o sɛbɛn bɛ mini k'a filɛ nin n ko a y'o di yan n y'o minɛ a y'a tɔ 2 tila ni dɔgɔninw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an sutura ami ala k'an sutura sigi guloki in dira jɔn ma saliya don wa
pigi do de o masa kɔrɔ o Banjugu de a ma so o si masa kɔrɔ a maralen Banjugu kɔni do m'o k'a kari k'a minɛ o la n ko o si masa kɔrɔ sabula takan de b'a la a bɛ n kelen de bolo u y'an fa ko Ala k'an sutura Ala ka sababa ɲuman k'an ye ya Rabbi Ala ka jamana suma Ala ka jamana kisi Ala ka jamana tanga an ka jamana den minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛ gwɛlɛ min b'u la miiri min b'u la taase min b'u la fɛn min bɛ n'a b'u siw ɲɛna jɔnni surtout olu de b'a dɔn Ala k'a ta ka b'u kan a se bɛ Ala ye a'uzu billahi minash shaitani rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika lahu Allahu la sharika lahu la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah alhamdulillah Daba Tunkara ni diinɛ kanuba baaralaw fɔra dankɔrɔba in b'i wele El Hadji Muhammed Ba Jara n'o ye dankɔrɔba ye Dugabugu an na foli ni tanu ni d'a ma k'a ni ce a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la jamana ye Ba Jara ni ce foli b'a ye nka i b'a fɔ Ba Jara ye walima maa min tulo bɛ n kan na ko tora min dira ne ma m'a ye n ka misi ma se ma hali bi o kuma Ba Jara k'a k'a lajɛ k'i teliya min ye tura ye i k'a dɔn a ka se n ka sinzan na misi tina o Joasi Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ye ko Masire Jɔpu Masire ko a ko tile fila in na i k'a dɔn kuma minnu bara ka folofolo an kana kɛ tulonkɛ kuma ye nka min ye jamana den ye n'an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye Joasi Seydou i k'a dɔn Masiba jasira de bɛ bonya ni Masiba ye sabula i k'a dɔn ninnu dise Bamanji jihadisi bolofara min n'u k'a ma ko jezim hakilina min b'u la ani ŋaniya min b'u la Ala t'u dɛmɛ Joasi Seydou k'a dɔn Ala t'u dɛmɛ ka da ko caman kan dugawu Joasi Seydou k'a dɔn ani cɛsiri ni wulikajɔ hali tile fila in na Joasi Seydou ni maa min ye k'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Ala hinɛnen bɛ Mali la kosɛbɛ min ye Cɔrɔnɔ Bashir Tal ka bɔ Luga Joasi Seydou min bɛ Cheikh Umar Foutiyou nɔ na an bi donni minɛ i ko bi a bi Bamakɔ yan i ma kuma in mɛn wa ne y'a mɛn o a bi Bamakɔ yan min ye Cɔrɔnɔ Bashir Tal a bi Bamakɔ yan bi ni Ala jɛnɛ n'a ye bi jumadon in na Joasi Seydou k'a dɔn a nana fara malidenw kan ka dugawu ta jamana in kisi a n'a tanga ye i k'a dɔn ani Alhaji Hami Ɲan bɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn Hami Ɲan ka du min filɛ Jelibugu la n'o ye denkɛ fɔlɔ in ka yɔrɔ ye Joasi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko Seguni bɛ yan Ala Seguni kɔni o kɛra ne kelen ka Seguni a bɛ dɔ ci ma a ma fɛn ji fɔlɔ dɛ a bi se to k'a la a bi pari komi a bi pari a kalannen don a bi se kuma la nka fa a bi ko dɔ dɛ nka jogo ɲuman min bi fa la n'o ka di bɛɛ ye o ye fonisira ye o cɛ tɛ a tɛ ka maa kɔni sɔn a tɛ ka fɛn di maa ma a kɔni kalannen don Joasi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamanjuw kɛlen bɛ ka kunnafoni jugu min da k'a y'an ka Mali fa bɛɛ lajɛlen na Joasi Seydou k'a dɔn janko kɛwale jugu min kɛr'u fɛ n'u kɛlen bɛ k'o kɛ wasoko ye Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa min ye kalo tile 27 tɛmɛnen i k'a dɔn sɔrɔsikan min n'o bɛ Kalunba Naramara la min ye Murujan ye Joasi Seydou k'a dɔn u nana wulikajɔ boloda ka yen sɛgɛrɛ u yɛrɛ de ka kunnafoni ye nin ye k'olu taara ye min kɛ jezim u y'a jira k'a fɔ u ye maa dɔ minɛ i k'a dɔn mobili 9 u y'o jeni i k'a dɔn maa 3 wɛrɛ i k'a dɔn u y'olu fa ani minan caman bɛ u y'olu tiɲɛ u n'olu taara u ka wasuna de ye nin ye Joasi Seydou k'a dɔn ni tilalan bɛ kuma in tiɲɛ f'i ye min ye o don kelen jezim u y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ wɛrɛ n'o ye attaquement ye u y'o kɛ min ye Sokolo ye Joasi Seydou k'a dɔn n'o bɛ ɲɔnɔ mara la Segu i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan u y'a jira k'a fɔ olu ye maa min fa i k'a dɔn sɔrɔdasi cɛ 6 ani u ye maa 25 jogin Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u ye mobili caman tiɲɛ k'a sɔrɔ o don kelen maa min far'u la a bi cɛ 60 ni kɔbɔ Joasi Seydou k'a dɔn u da ma s'o ma a ko wulikajɔ bolo kan hali bi u ka yɛrɛ jirandiya kuma ani waso kuma u y'a jira k'a fɔ u nana wulikajɔ wɛrɛ kɛ ni wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye min ye o de ye u bi Bamakɔ de nɔfɛ maa kana don Bamakɔ maa kana bɔ Bamakɔ a daga sigi Bamakɔ da la kuma in sɔrɔla cɛ min da i y'a dɔn wa Abu Yahaya Abu Yahaya
yahaya ale y'u ka jɛrɛjɛkuli in jɛngana ba ye min n'a dɔnnen don sabula Amadu Kufa i k'a dɔn o ka bolomadayɔrɔba don n'i ye kunnafoni yɛrɛ ta k'a lajɛ jango kunnafoni minnu bɛ dugulenkuma na Jɔni Sedu i k'a dɔn i hakili b'a la Ala ma hinɛ na Sumɛlɛ Sise maa min n'ale minɛnen don jahadimaw bolo y'a dɔn fale de kɛra fale min kɛra maa 200 jahadimaw n'o ye Jésus ye u ka maa 200 de bila la Sumɛlɛ Sise kunkɔrɔ Jɔni Sedu k'a dɔn Abu Yahaya Ngumbo o cɛw la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Abu Munumunu Salo ta ka kunnafoniw jɛnsɛn hali bi i b'a ye min kɔni ye Bamanje ka hakilina dɔwɛrɛ tɛ jamanadenw k'an girin k'an jatigɛ k'an siran Jɔni Sedu k'a dɔn an ni jamana sɔrɔsiw walima lakanabaaw an n'olu ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma u ka hakilina de ye nin ye Jɔni Sedu k'a dɔn min ye Bamakɔ ye jagɛlɛyaba de y'u minɛ koyi u k'a fɔ k'u bɛ taa mugu gosi Awa Kati la Jɔni Sedu k'a dɔn o bɔra min na u yɛrɛ y'o dɔn an bɛ donni min na ko bi Jɔni Sedu k'a dɔn hali ni sɛbɛnnikɛla maa sɛbɛn an n'o fɔ mɔɔw ye Bamakɔ ya bi ani duguba caman bɛ yen o de la an y'a fɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ka filɛli kɛ sigida la ni min bɛ sigida la san 5 san 10 an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa an ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan Jɔni Sedu an ye fɛn fɔ ye sirada la an ye fɛn fɔ ye misiri kɔnɔ an ye fɛn fɔ ye jamakunbɛyɔrɔ la min kɔni n'o ye dunan ye walima sigana maa don an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Jɔni Sedu k'a dɔn indépendant kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Bamanje siranko jugu ani taayɔrɔ ntanya de filɛ k'u bila nin yɛrɛ fa wale in na a dun mana bɔ min na a na dɔn Jɔni Sedu k'a dɔn dɔwɛrɛ se wɛrɛ t'u ye babali kuma ani jatigɛ kuma jamanadenw bɛ girin cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la dabatungana ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Basiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya ko wulikajɔ ani cɛsiri Mali armée u b'o la fɛn min ye sɔmi yɔrɔ la ale de bi yɔrɔ jan d'a ma a ko fɛn min ye Kucala ye Kucala kunnafoni dɔw kun cɛruna k'a fɔ maa dɔw bɛ n'olu ye siganama ye maa 33 bɔɲɔnko fɛn min y'an ka finitigiw ye gendarmelakaw u taar'u salo ni kana n'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali a bɛ dabolo min kan o de ye kɛlɛ ye kɛlɛ min do kɛlɛ gansan tɛ Bamajugu n'o ye terroriste ye olu kɛlɛli o wulikajɔ n'o cɛsiri o ti taa jateminɛ ani hakilisigi kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée bɛ ka se caman sɔrɔ o se minnu sɔrɔ la i da bɔra k'a fɔ olu waleyara juillet kalo tile 27 laban in na Nara marabolo la Muruja ani Sevare sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée u ye kunnafoni min di o de ye k'a fɔ Bamanju ye wulikajɔ min kɛ ni ka taa bi Mali kan o kɔni kɛlen bɛ sababu ye fɛn min y'an ka lakanabaaw ye u ka dɔ fara kɔlɔsi kan Kucala a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu min bɛ yen n'o ye Nbɛsoba ye Nbɛsoba fɛn min kɔni ye kunnafoni ye o cɛruna k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen a bɛ komi talibedenw don nka fɛn min ye siganamaw ye o don o yɔrɔnin bɛɛ peloton central garde nationale Kucala ka fara centre d'instruction d'infanterie commandant chef de bataillon Jaaje Touré o ni gendarme minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ye dɔ fara kɔlɔsi kan gendarmelakaw ye wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ yen n'u taara ka taa tɛgɛ da olu kan maa 33 olu de minɛna fo k'olu ye garibu ye a bɛɛ ye kamalenkɔrɔ gojogojo dama dama ye m'a f'i ye wa k'olu ye garibu ye m'a f'i ye wa ko in ɲɛdɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko mun maa 33 in na u nana ka na laraweli daminɛ k'u sɛgɛsɛgɛ maa 13 u y'o sɛgɛsɛgɛ u ye Burkina ka den ye sɛbɛn t'olu kun maa 3 ye Côte d'Ivoire den ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Guinéen maa 1 Nigérien maa 1 ani Malien maa 15 et alors non ngo nunu minɛ man ko hali dɔɔni il suffit qu'on soit vigilant nam sɛbɛnnikɛla ko o ɲininkale olu ko olu kɔni ye garibudenw de ye koyi kamalenkɔrɔba dasibaw gojogojo olu k'u ye garibudenw ye o tuma aw ka sɛbɛn bɛ min aw bɔra Burkina ka don Mali la cogo di aw bɔra Guinée ka na cogo di aw bɔra Côte d'Ivoire ka na cogo di aw bɔra Niger ka na cogo di tuma ma sɔrɔ u da o yɔrɔnin bɛɛ gendarmew y'u dɔ ka taa n'u ye ka t'u kɛ kaso la karaw ka nɛgɛ da sɔw da la payi a bɛ kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kiiri tigilamaw ye olu a ɲɛfɔra olu ye fɛn min ye Kucala o tribunal ye kuma dara olu tulo kan o yɔrɔnin bɛɛ u ye gendarmelakaw bila diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ ka t'olu ɲininka ni maa ninnu ka lahala ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye kuma jɔlen kelen foyi ma sɔrɔ min kɔni n'i b'a fɔ k'u y'o ye o kɔni nana k'a fɔ u nakun ye silamɛya ye wa u nana k'u bɛna ka na diinɛ lase o tuma u bɛ don du ni du ka garibuya kɛ tile fɛ mais sufɛ u bɛ tunu bulew
u ti ye bilen u bi taa mini u bi si mini u ni jɔni jɔni bi jɛ la ɲininkali u bi dumuni kɛ min c'est ça u nakun ye mun ye c'est ça la question sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na nka ka kɔnw ɲɛ procureur ko u nacogo ni yɛrɛ Mali la aw ni sɛbɛn ma na yamaruya ma di aw ma aw ka don Mali kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko vagabondage o tuma a bɛ minɛ ka bila kiiri ka bolo kan a bɛ kiiri o la fɔlɔ nka san'o cɛ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli olu bɛ to sen na min bɛ nin ko in jukɔrɔ a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali faamaw kekuyara sa fɛn min ye Mali kanabaaw ye Mali sariyatigiw Mali kiiri ani Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen de kekuyara sabula bingani laban minnu kɛra na ni da magara a la sisan o kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen de sɔmi ka kɔlɔsi ni jija ni k'o jija kosɛbɛ min bɛ se k'a to jamana ka lafiya kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Joati Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako la Joati Seydou ni maa min ni tulo gɛrɛ bɛ dɔn na Joati Seydou i k'a dɔn dunun mana bila n'i m'ale kɔri a jɔ man di Joati Seydou i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan min ye Umaru Angoyiba Baru kolondigi a ko Yusufu Toloba kumana Yusufu Toloba a bɛna taa Cɛngana don min ye dɔngɔnɔ jamana ye Cɛngana don i k'a dɔn kɛlɛ Cɛngana sabula jɛrɛjɛkulu min n'o kelen bɛ ka marifa ta an ka dugu ka lakana Mali ka lakana Yusufu Toloba ale de y'o ɲɛmaa ye Joati Seydou i k'a dɔn a dun bɛ ko caman kalama jamana in kɔnɔ kuma minnu bɔra da maa kan ka kalaturu kuma ninnu ka kosɛbɛ Yusufu Toloba ko a ko bingani wale min bara ka kɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la min y'ale yɛrɛ gun a kamana na o ye Kati ye a ko i k'a dɔn Bamaji bɛ se ka labɛn cogo di ka don Kati k'u bɛ taa mugu fili Kati kan an ka jamana mugu bozo ani sɔrɔsi ŋana cɔ sɔrɔsi ŋana sɔrɔsi ɲɛmaw olu dan bɛ fan min fɛ Joati Seydou k'a dɔn janfa juguba de bɛ nin ko in jukɔrɔ o kuma ale bɛ kuma Mali sɔrɔdasiw fɛ lakana tigilamaw a bɛ kuma u fɛ Yusufu Toloba ko n'a m'an jan don an yɛrɛ la jugu de sɔrilen don an kɔrɔ Joati Seydou k'a dɔn dun dɔnnen don i k'a dɔn faamaw bɛ siri u ɲɛden wa ayiwa yalima mun kɛlen don a ko min ye Bamajɛ wale ye a kunba de dalen bɛ Bamakɔ ani Mali duguba caman na Yusufu Toloba ko ne ye kuma in fɔ i k'a dɔn a ma maa tɔgɔ fɔ a ko jihadisi i k'a dɔn u ka ɲɛmaw minnu b'u nafolo minnu b'u musaka minnu bɛ ayiwa siraw jiriw la a ko jamana maaba dɔw bɛ yen olu dalen don Bamakɔ ani Mali dugu caman na Joati Seydou k'a dɔn n'u b'a fɛ ko in kɔni ka ban n'i ye sa kunkolo tigɛ a tɔ ma to jurukisɛ ye wa a ko kuma ale bɛ min fɔ Mali faamaw ye u ka wulikajɔ boloda u ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn maaw la maa minnu kɔni ni maabaw don Joati Seydou k'a dɔn jahadimaw ka ɲɛmaa de ye olu ye o bɛ duguba la Yusufu Toloba dama a ma maa tɔgɔ fɔ a dama dog'a la hali a kɛwale min kɛra Jalasuba i k'a dɔn ni maa caman fara Jalasagu Yusufu Toloba ko a ko i k'a dɔn o ɲɛmaa minnu ye nin ko in kɛ u bɛ kɛwale in kɛ dɔrɔn ka boli ka taa dulokiba jɛma don kana ka sin ka t'u sigi u ka du kɔnɔ ten moti a ko a b'u yɔrɔ dɔn ni faamaw sɔnn'a ma u kana olu bɛ t'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ta ka di faamaw ma o tuma mun de kɛra e k'u bɛ Bamakɔ yan Yusufu Toloba de ko ten dɛ tant que les chefs djihadistes tapis à Bamako ne sont pas arrêtés, la guerre ne prendra pas fin. Propos de Yusufu Toloba. Faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn gɛn yɔrɔ dɔ koyi a b'a dɔn a b'u bɛ yan a b'a dɔn o tuma min ye Mali faamaw ye i k'a dɔn i bilen ka na kilisi kɛli la i k'a dɔn a fɔ nɔfɛ maa man ka dɛsɛ o la Joati Seydou i k'a dɔn Yusufu Toloba ŋana min don a y'a jira k'a fɔ bingani wale min bara ka kɛ bi i k'a dɔn jagɛla si tɛ se ka ayiwa Bamaji bila nin na Joati Seydou i k'a dɔn i b'a sɔrɔ a sɛmɛyɔrɔ de ka ɲi nka a bɛ min fana fɔ o de ye jamanadenw ye maa kelen o maa kelen bɛɛ k'i jan don i kɛrɛfɛ maa na maa kelen o maa kelen i ka sigida la i k'i jan don a la i bɛ taa yɔrɔ minnu na i k'i jan don a la Joati Seydou k'a dɔn fɛn min bɛ nin ko in ban o de ye an kelen o kelen ka k'an dama ta polisi ye an ka k'an dama ta gendarme ye an ka k'an dama ta sɔrɔdasi fanga kana k'i la Joati Seydou k'a dɔn dabali kana k'i bolo ka cɛbakɔrɔ minɛ k'a siri k'a da nka boli ka taa ɲɛfɔ maa man ka dɛsɛ o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la daba tun kana ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye salamu alaikum Saz Bare allo
aywa baara an sigilen bɛ k'i ka weleli kɔnɔ i bolo don D'abord, on a tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui fasiriba n'o ye la rédaction ye ni y'u ka sɛbɛn ye a ko ni kuma dɔ dara dɔ kan minnu kɔni tɛ sababa ye jaabili o ye diyagoya ye a ko an ka taa SMTD la SMTD n'o fɔra a fɔ centre émetteur kɔrɔ an bɛ don min na ko bi ale de kɛlen bɛ cakɛda kura ye ni ka nikurafiya la sɛbɛnnikɛbaw n'o ye aujourd'hui ye u kun ye sɛbɛnni kɛ ka jalaki dɔw bi fɛn min ye SMTD kan kuma dɔw la kuma minnu n'u ni sababa tɛ kelen ye wa SMTD u yɛrɛ ye jaabi kɛ ni ka ɲɛfɔli k'u ye fɛn min ye aujourd'hui ye jaabi in dili ani ɲɛfɔli malidenw ye u k'o ye diyagoya ye sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye kuma min fɔ o de ye k'a fɔ SMTD k'a minɛ baara kɛcogo man ɲi ko fɛn min ye yɛrɛsagokɛ ye k'o bɛ yen ko majɛ bɛ nafolo ko bunakun kan k'o sababu kɛ baara dɔnbaliya ye san 2021 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛgɛsɛgɛliw ni kunnafoni minnu dira aujourd'hui ma a yera k'a fɔ kuma in ye nkalon de ye sabula wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen don SMTD la ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ SMTD a yɛrɛ ɲɛmaw olu yɛrɛ de ye sɛbɛnni kɛ ni ka kibaruya di kibaruya min ni fɛn min ye aujourd'hui ye u yɛrɛ y'a caro sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye kuma min fɔ u m'a ɲɛɲini n'o tɛ n'u kun y'a ɲɛɲini fɛn min ye seereya ani prévu camanba de bɛ min bɛ se ka kɛ danganiya ye u ka da ko ninnu na k'a fɔ wulikajɔ ani baaraw bɛɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur kura min n'a taara ka bila SMTD kunna n'o ye docteur Cheikh Umaru Tarawele wulikajɔ ani cɛsiri min n'a y'o daminɛ o kɔni kɛra sababu ye kolokala ko caman tun bɛ janfa jugu caman tun bɛ o janfaw ka datugu misali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye san 2019 2020 SMTD juruba de kun digilen b'a kana sabula ni minnu bɛ baara kɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la olu ka juru tun b'a la i b'a fɔ MTN Côte d'Ivoire Orange Côte d'Ivoire Intelsat nin bɛɛ lajɛlen kun ka juru bɛ ka fara maa wɛrɛ minnu bɛ n'olu ye fournisseur ye n'olu bɛ jamana kɔnɔ i b'a fɔ impôt INPS ani kanamu n'a ɲɔgɔnnaw sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ nana kɛ Cheikh Umaru a n'a baarakɛ ɲɔgɔnw fɛ min nana kɛ sababu ye o juru jugu min n'o balannen bɛ k'o sara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a nana kɔlɔsili kɛ maa dɔw bɛ maa kelen bi sara 2 de ta cakɛyɔrɔ kelen na double salaire a y'i sen da o kan sɛbɛnnikɛla ko kɔntaralangolo minnu labɛnnen bɛ ni k'a kɛ sɛbɛn ye k'a kɛ kɔntaralangolo ye don o don jamana ka wari de bi bɔ kɔntara dɔw bɛ a bi fɔ k'a fɔ minɛn dɔw sanna minɛn ninnu dira minɛn ninnu bɛ ɲini ɲɛti daw kan dɔw yɛrɛ ye sɛbɛn labɛn ka mobili san cakɛda tɔgɔ la mobili camanba de mobili ma ye ka laban tuguni ka mobili bila réforme na a b'u yɛrɛw bolo tuguni o bɛ ɲa SMTD la i jɔ dɛ baara Salamu alaikum. Wa alaikum salam Ustaz Bare. Kɔrɔ Daba Tunkara. Naam. Ka radio jɛgɛfo lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Naam. I yɛrɛ fɔ ka dugawu kɛ Seydou Umaru k'a fɔ ka dugawu kɛ. Amin. O tuma an bɛ waati min na komi sisan hakililajiginw don. Fɛn min ye farafinsan ye o dafara bi. Sike. Na Ala sɔnna ma sini sibiri. O ye san kalo fɔlɔ ye o y'a tile fɔlɔ ye. O ye san yɛlɛma an bɛna don sisan 1444. 1444 Ala kɛra bɔlen Maka ka taa Madina a san 1444 o de bɛ daminɛ sini. Allahu akbar. Naam. Nin kalo nin fɔ nin ko jɔn minɛ dɔw ko kɔrɔ filanin kalo. O de daminɛnen filɛ a tile 10 o de ye Ashura ye. Donc o bɛ bɛn le 8 août nata ma Ala ka diɲɛ kɔnɔna la. Ya Rabbi. Donc Alahu Taala fana ye Nabila Musa kisi. Ka bɔ Firawuna tɔɔrɔ ma ka bɛn jɔn minɛ tile 10 de ma. Nabila Musa a ye don in bonya ka barika da k'a la kosɛbɛ. Mamina Rasulu fana nana Madina. A y'a sɔrɔ Yahudiyaw b'a don sun. A y'o ɲininka k'u b'a sun mun kama ko bi ye don belebele de ye. Sabu k'a daga Alahu Taala ye Nabila Musa kisi ka bɔ Firawuna tɔɔrɔ ma ka bɔ bi don in ma. An fana b'a sun ka Ala barika da. Ala Taala fana tun bɛ to k'a sun. Ko a nana layidu ta san dɔ la. Ko ni Ala ye n balo ka san nata kɔnɔ. N bɛ 9 sun ka 10 sun k'a tugu ɲɔgɔn na. Yani o ma sama yɛlɛma se Ala kisi a fatura. Allahu akbar. O tuma Ala y'a nɔgɔya maa min ye. Dimanche nata kun ɲɔgɔn i k'o sun o ye tile 9 ye. A tile 10 o bɛ bɛn lundi ma le 8 août. I k'o fana sun. O k'o fana sun o ka ɲi. Bon ni nin fana ye jagabɔ waati Ala ye nafolo kalifa maa minnu na. N'i ye 1,600,000 sɔrɔ. I b'a Ala nin yɔrɔ bɔ a la 1,600,000 Ala nin yɔrɔ ye 40,000 o la. 2 millions Ala nin yɔrɔ ye 50 ye o la. Donc mɔgɔw k'u hakili to o fana la. Oui, mais Ustaz o yɔrɔ in kan b'o de ma minɛ. I y'a dɔn san kɔnɔ maa bɛ se ka 5 millions 4 millions sɔrɔ.
i y'a sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ kalo filanan a banna yalama o jaga bɛ bɔ wa ayiwa o jaga tɛ bɔ daba misaliya la sisan tɛ ni jɔ minɛ daminɛ la ni mɔgɔ min ye 2 di e ma sisan ni e y'a labaara ni ala y'a kɛ jɔ minɛ wɛrɛ y'a sɔrɔ e bolo i b'a jagaba nka n'o ma sɔrɔ i bolo yɛrɛ ala ka juru t'i la awɔ ayiwa ni maa min bɛ mobili baara la mobiliw de bɛ boli i k'a dɔn dɔɔnin bɛ don o jaga bɛ bɔ cogo di o dɔɔnin bɛ don n'o farala ɲɔgɔn kan ni ala y'a kɛ ni san yɛlɛmana n'i y'a o jate bɔ kasabi min fɔra n'o ye 1 million sisan n'a tɛmɛn'o kan i bɛ ala ni yɔrɔ b'a la nka n'a t'o bɔ ala ka foyi t'i fɛ Allahu akbar ni sow fana b'i bolo n'o bilalen don location na jaga tɛ so yɛrɛ la nka luwanse wari minnu bɛ sɔrɔ n'olu farala ɲɔgɔn kan ni san yɛlɛmana ka min to i b'o jate bɔ n'o sera o placeli ma i b'o jaga bɔ jagabɔ in ka nɔgɔn han a ka nɔgɔn dɛ jagabɔ dabɔlen don banna nafolotigiba nafolo minnu ka wari yɛrɛ bɛ san mun bɛ k'o dalen don a dabɔlen don a bɛ faamu sa han n miliyari kelen jaga ye 1,25 de ye daba tunga la o dɔrɔn miliyari kelen n'a b'i bolo ni san yɛlɛmana 1,25 de bɛ ala ma Allahu akbar awɔ Ustaz Bare an b'i fo k'i waliman dɔn tungara i k'a dɔn ayiwa farafin kalo kɔni ni o bɛ daminɛ sini de sini y'a tile fɔlɔ ye a kalo fɔlɔ san tile fɔlɔ san kalo fɔlɔ ayiwa baasɛ makama ni ayiwa fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la ala deliw ni fɛn bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ kosɛbɛ Ustaz Traoré i kun bɔra ka ba jara min fɔ tubabugu olu fana bɛ nin a don ɲɛnamaya kosɛbɛ Allahu akbar kabini babilen tile la ma fonisire ba nka a ka cidenw de ka suma an bɛna k'a k'i ka misi lati ma n'ala sɔnna baara misi dira ayiwa Traoré ni baraji Traoré ni baraji jali nata de ti fa san wɛrɛ ɲankuma ya rabi an ka nin kɛwale in kɛ arajo la mɔgɔw k'a mɛn i ni baraji Traoré naam daba tungara hali sɛbɛnnikɛla n'o ye aujourd'hui a ko maa minnu bɛ n'olu tun bɛ cakɛda in na kɔrɔlen baarakɛla dɔw bɛ minnu yɛrɛ de ye société créée SMTD ne ko mun do de SMTD Société malienne de transmission et de diffusion kumaw ni téléw ni kanali ninnu ni TNT a bɛɛ de bi passé yi a fɔ a ye ko adresseur de joli Cheikh Umar kɛ i dɔgɔnin tɛ wa Cheikh Umar Traoré les jeunes là cɛ ɲumanin ça min yekota il est bien avec mais non mais Cheikh Umar qu'est-ce que tu fais de moi là mais il faut monter ma radio sur SMTD ayi ah non là je suis pas d'accord radio so kumaw de bɛ SMTD sanfɛ jɛkafɔ jɛkafɔ taatɔ don Bawule Star FM olu ta sɔrɔ a sanfɛ ayi olu bɛ kaba o donc ne yɛrɛ bɛ yen naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen minnu tun ye baarakɛlaw ye u yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ la u ye société créée u bɛ sugubulon di société ma cakɛda in yɛrɛ la u yɛrɛ b'a wari ta ka bila u kun société écran Cheikh Umar nalen a y'o bɛɛ lajɛlen de datugu fɛn min ye fibre optique ye minnu kun kɛlen bɛ k'a da chinois ye baara min kɛ u b'a dɔn k'a fɔ yuruku de bɛ cakɛda in na kosɛbɛ n'u ye fili dɔɔnin da u b'a tɔ bɛɛ lajɛlen nazo fɛn minnu bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ olu b'a fɔ ko baara ɲɛna u bɛ PV kɛ u bɛ surɔfɛn d'u ma o bɛɛ lajɛlen jamana b'o wari sara sɛbɛnnikɛla ko miliyari camanba de taara Janjanga wɛrɛ fɛ Cheikh Umar nalen a ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na o tuma an ka fusiri nin bɛɛ lajɛlen dan na maa dɔw bɛ yen dɔw talen bɛ minisiri soma faamakɔrɔw de nafolotigiw de u sigilen bɛ yen u ti baara dɔn wa ci yɛrɛ t'u la u bɛ Lipton wulila ye ko ka jɛ k'ale da ani fɛn min ye wusulandugu la a nalen ko nin fumale kan a y'u bɛɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko o gɛnnen kɔfɛ min dalen b'a kan n'o ye directeur adjoint ye a y'a ye k'a fɔ fiɲɛba yɛrɛ b'o ka baara la sabula fɛn min ye dugumama ye n'i y'a jamana ye sanfɛma jugu de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a y'o gɔlɔn ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛlɛmaw de nana kɛ cakɛda in na min kɛlen bɛ sababu ye bi SMTD a wulilen bɛ ni k'a jɔ kɛlɛw sabula san 2021 a kɔlɔsibaa minnu bɛ yen n'o ye conseil d'administration ye ka fara jamana faamaw kan bureau min bɛ n'o ye contrôle général des services publics de l'État bureau du vérificateur nin bɛɛ lajɛlen taara SMTD kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tiɲɛni kun ye kɔrɔlen nka an bɛ don min na ko bi kabi Cheikh Umaru nana baaraw yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye maa minnu gɛnna k'a sababuya kɛ jamana janbali ye olu de bɛ ka kolokalakaw fɔ bi u bɛ don maaw kan k'u bi Cheikh Umaru u b'a tɔgɔ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko u ti se sabula nin kamalen n'i y'a ta k'a lajɛ kalan min b'a la a fɔ a to ten sabula n'i y'a mɛn docteur en ingénierie télécommunication o de y'ale ye
a kunkolo wulila o la hawla kala da ye nin ye télécommunication tellement ka kalannen don fo a tamatɔ i b'a ka cawulen don tellement ka sena ka teli sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Umaru hakili sigilen bɛɛ a bi baara in ɲɛdɔn wa jamana kanu de b'a la ko o ko n'i y'o ta ka ɲɛsin a ma n'o ti sariya respecté a b'a fɔ n tɛ nin na taa sariya sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye SMTD a kun kɛra Bafa ni Kilicɛ ye sabula jamana ye nafoloba de bila ye k'a fɔ téléphone ko ka caru internet ka caru nka maa dɔw de kun dalen b'a kan ka sobaw wuli fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka mobili san ka di Wusanbayi o de tun bɛ yen a banna nin y'a bannen kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Joasi Seydou maa bɛ kɛ jiri fɛ a suma kama walima jiri yɛrɛ den kama Joasi Seydou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point n domi Joasi Seydou k'a dɔn dɛgɛ sisi o bɛ bɔ karatɔ da Ala de bɛ fara Karimu Keyita kan min ye Ibrahim Boubacar Keyita denkɛ i k'a dɔn a nan tɛ ban nka e ko a ni nani cɛ ka jan Mali kɔnɔ wa munna Joasi Seydou k'a dɔn ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli sɔrɔdasi 40 ani 9 min minɛna a bɔ Korowari-kaw ka sɔrɔdasiw la n'u bi Bamakɔ yan i k'a dɔn Mali faamaw bolo Joasi Seydou k'a dɔn a ko kɔlɔlɔ a laban o laban e ko a yɛlɛtɔ tɛ Karimu Keyita la wa kɔsa in na Mali faamaw kɛlen bɛ ka tabale gosi faamakɔrɔ i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen wele u ko min ma mandat d'arrêt international o dalen d'u kan u mana ye diɲɛ fan o fan dɛmɛ ka don an ma i k'a dɔn k'u minɛ ka na di Mali sabula sariyatigiw mɔgɔw b'u la Karimu i k'a dɔn ale kun bɛ Korowari jamana na Joasi Seydou k'a dɔn o Korowari jamana Mali ni Korowari cɛ i k'a dɔn gɛlɛya tɛ nka min ye cɛ 49 sɔrɔdasi minnu ko nin joona Mali faamaw y'a jira k'a fɔ mercenaires don mercenaires dun tɛ maa ɲuman ye i k'a dɔn kɛwalejugukɛlaw walima tiɲɛnikɛlaw Joasi Seydou k'a dɔn olu don nin kuma in kɔni fɔ mankan barika bonyana kosɛbɛ Bamakɔ ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ faama kunda Joasi Seydou k'a dɔn ko kana tiɲɛ jamana fila bɛɛ sigi de la a ka ca san 1000 yiriga ye i k'a dɔn sigi kana tiɲɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sigi kana tiɲɛ Joasi Seydou k'a dɔn o de la min ye ba ɲumankɛw ye ani maa hakili ɲuman caman olu nana wuli ka taama ka kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ka maa 49 ba anw fɛ yan i k'a dɔn mercenaires don u minɛnen don anw ka kamalen kelen bɛ yen an bolo maana bolo don a nɔfɛ o dun b'a aw fana bolo sigi la Korowari jamana n'o ye Karimu Keyita ye an ka bɛnko la yalima bɛnko la in laban de bɛna taa kɛ awa Karimu Keyita contre 49 soldats wa ɲininkali tun bɛ sɛbɛnnikɛla ko in kɔni a bɛ da kun min na a kelen bɛ ka maa caman desiran caman kɔni y'a faamuya k'a fɔ i k'a dɔn fale laban bɛ sɔn ka kɛ Mali i k'a dɔn ani Mali faama kɔrɔ caman min bolilen don ka t'i da Korowari faamaw b'u minɛ comi ka n'u di Mali ma Mali bɛ a sɔrɔdasi cɛ 49 in fana bila ça c'est un bon deal nin ka di u ka nin de ka di mais Karimu bɛɛ salo ka na n'a ye mais Kacho c'est mon pote Karimu dɔrɔn tɛ dɛ a tɔ bɛ a tɔ bɛ jɔnni a ka kolokalama in de yan min taara fɔ Côte d'Ivoire k'a ye président ye maa t'o jate sa o b'a la o kɔni tɛ lui Cɛma Ibɛri Kulubali il est là-bas tellement min ye tellement sabali sa a fa kun ye fa jatigikɛ ye Sɛmaru ko Bamaden bɛ ti k'a den ayi n ko bamanan don a fa n fa kun bɛ ŋɔni fɔ a fa ye sabali cɛ dɔ in den wa a ka premier ministre kɔrɔ ye jɔnni i ka filajɛ sa ne ka filajɛ i ka filajɛ filajɛ jumɛn bɛ ne bolo filajɛ ne ni filajɛ e ɲinɛna premier ministre kɔrɔ in sa jɔnni l'ancien ministre des finances la qui filajɛ kɛ mais lequel filajɛ fila ye bolo wa a caman den de bɛ yen lequel ndi yafima Bubu est au Niger. I ka Fouta fila bɛ yen. Bubu bɛ Niger de a tɛ Côte d'Ivoire. I ka Fouta fila bɛ yen. Ani jɔnni. Le banquier la. E tora la bi o. Ala. Ton ami banquier la. Jɔnni. Aussi. O kuma ko gɛlɛyara. Ko gɛlɛyara dɛ. Nin sɔrɔdasi 49 u y'an da don. U y'an da don ko la. Nin kun ye sɛbɛn ye. Bilen. A tɔ bɛ o. A banna. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la. Dabatɔ ne bɛ n tɛgɛ don. O bi kɛ.
ni boni sɛbɛn ango mima aujourd'hui providentiel haketo no pasi chenu ni ya ka sɛbɛn ako conseil malien des chargeurs CMC mbolo mana bolemba no fe na ale na tigiya kaka ode Burama Mungoro Burama Mungoro apmana ako muna ale candidat ye ako ni ya ta ka lajɛ fɛn min ye Burama ye ale ye cɛngana ye maa min do a cɛsirilen bɛ a kalannen ba do sabula fɛn min ye conseil malien des chargeurs a y'a jira k'a fɔ ale ka wuli ka jɔ ni cɛsiri dɔ wɛrɛ tɛ ale b'a fɛ juraw ani maa minnu bɛ mina doni kana juraw n'u kankɔrɔsigiw bɛ se ka lafiya cogo min jamana yɛrɛ a chargeurs bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min o y'ale ka wuli ka jɔ ye. A ko an bɛ don min na ko bi a ye wulikajɔ caman kɛ waati min na ni kow gɛlɛyalen bɛ a ye jamana caman d'a ma min bɛ se k'a to cɛmancɛla fanga ka basigi o kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni lafiya caman ye walasa conseil malien des chargeurs u ka lafiya Burama Mungoro min ye san 15 kɛ baara in na n'a a danaya b'a kan maa caman kɔni y'a jigiya k'a fɔ ale de ni jɔyɔrɔ in ka san 5 baara don wa a kan ka kalifa ale de la sɛbɛnnikɛla ko Burama Mungoro an bɛ don min na ko bi dɔnni caman b'a la wulikajɔ caman a y'o kɛ diɲɛseleke 4 bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnyana jɛkulu min bɛ yen organisation patronale des industriels OPI kabi 2012 a y'o wulikajɔ kɛ conseil national du patronat 2010 ka taa bila 2015 la maintenant ma jɛgɛ a bolo union des conseils des chargeurs africains UCCA a y'o wulikajɔw kɛ 2009 ka na bila 2013 la chambre de commerce d'industrie a ye wulikajɔ yɛrɛ ko kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi ale yɛrɛ de conseiller conseil malien des chargeurs la n'i y'a ye ko caman ɲɛna ka se bi ma n'a ko ma porokoto a ka wuli ka jɔ don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye juge consulaire min bɛ tribunal du commerce kunna san 2017 o kɔni kɛra sababu ye Burama Mungoro ale ka wuli ka jɔ caman kɛ min bɛ se k'a to a ka ko caman ɲɛdɔn sabula sariya bunakun kan majɛ minnu kɛra ani fili minnu kɛra a y'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ni k'a kɛ hakilina kura ye ani ɲɛta ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye conseil malien des chargeurs ye a mago bɛ maa min na bi Burama Mungoro do sabu cɛ duman do maa basigilen do ale de ni jɔyɔrɔ ka kan tabarikala i bolo don jɔnji sedu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan jɔnsi sedu jɔyɔrɔ ɲuman de bi sanfɛ jiri tigɛli nɔgɔya i k'a dɔn ayiwa banfila kelen kunkolo fila banfila laban bi fara sɛbɛnnikɛla ko i bɔra ka kuma min fɔ o de ye CMC n'i ye CMC yɛrɛ ko fɔ jɔn ni jɔn de ye CMC ye i k'a dɔn min ye juraw ye jurabaw min bɛ minan donni jamana kɔnɔ ka taa min bɛ minan donni ka bɔ jamana kɔfɛ ka na batonbaw mobilibaw jɔnsi sedu i k'a dɔn ani waritigibaw ani bana baw i k'a dɔn CMC bɛ nin de ko fɔ transitaire ani o tɛ kelen ye ani transitaire journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan jamana maa sɛbɛn fɛn o fɛn bɛ yen ani nafolotigi ni bana a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u bolo ɲɛsin maa kelen ma min ye Ba Kisima Sila ye. Jɔnji Seydou k'a dɔn CMC o fana ye jɔn ye Ba Kisima Sila ale fana k'a de bɔlen don ayiwa ko in ɲɛmaya nɔfɛ yɔrɔ do a ye yɔrɔ min dɔn san 16 a bi baara kan k'a kɛ CMC la wonin den ye dogodogonin den ye Jɔnji Seydou k'a dɔn gundo foyi tɛ a tɛ min dɔn a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ka ko in sɛbɛntiya i k'a dɔn kunasini ko min ye direction de campagne ye Ba Kisima Sila to a la olu farala ɲɔgɔn kan ayiwa Soya Bacili ka immeuble la ACI kɔnɔ a kɛnɛ kan Jɔnji Seydou k'a dɔn awa kabako sabula min ye Jean Dako ye Jean Dako ale de y'a ka directeur de campagne ye nka kɛnɛ kelen nka Jean le Parfait i b'i miiri kɛnɛ in ka maa o maa bɛ yen k'o ye juraba ye k'o ye nafolotigi ye olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Ba Kisima i k'a dɔn a dɛmɛni kama min ye Madame Saran Tarawele Saran Gosi Saran Amadou Bokum min ye Bubu Jalo ye min ye Baba Tijani Kanaji ye ka taa se jamana nafolotigibaw ma Maju Sɛnbara i k'a dɔn awa Ba Seydou Sila i b'i miiri dankɔrɔba la ni mɔgɔw bɛ sɔgɔ n'u tɔgɔ ye nin bɛɛ lajɛlen dafalen don kɛnɛ kan ne k'a jira k'a fɔ k'a fɔ ko Ba Kisima de y'u ka candidat ye munna Ba Kisima Sila a wolola jago la ka mɔ jago la Jɔnji Seydou tɛmɛnen kɔfɛ jago yɛrɛ kan ka taa taabolo minnu kan a y'a dɔn jango kuma minnu bɔra Ba Kisima da ni kɛra CMC président ye n bɛ nin kɛ Jɔnji Seydou fɛn min kun b'ara ka jamana jagokɛlaw jɛ o y'o de ye fɛn min kun b'ara ka transitaires jɛ Ba Kisima a b'ara ka min fɔ o y'o de ye Jɔnji Seydou sabula baara n'i ma ɲɛ a kɛli kɔ i ka k'a dɔnbaa ye i ka kɛ maa tilennen ye
i ka kɛ maa lamɛnna ye jɔnni sedu nun bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ba Kisima Silala sɛbɛnnikɛlaw ko wuli ka jɔn ni jateminɛ ani Ba Kisima bɛna baara kɛ min kɔnɔ kunnafoni de ka jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen k'a dɔn jagokɛlaw ni juraw ni transitaires nin dafa ni nin nafa a bi kɛ nin ye jamana ta ye nin ye nin de ka kan ka bonya nin man ka kɛ nin ka kan ka fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ jɔnni sedu k'a dɔn a min ye a pɔribaw ye mina nani bi nɔgɔya cogo min juraw ma min ye lakana ye u ka minɛnko la conseil malien des chargeurs i ka du ka baara filɛ Ba Kisima Silala sɛbɛnnikɛlaw ko n'i y'a ta k'a lajɛ Tuba kura ka den do min ye bana o do dɛrɛ Banaba mara il est de Tuba wa k'a ɲɛ f'i ye tuguni Bakura Sila douane do c'est le petit frère de GGB Ganta in bɛ bolo dɛ Burama Mungoro regarde il est bien habillé aussi ayi e ɲɛ t'a kole jɛlen la il est en veste fini ko tɛ sa n bɛra ka Ba Kisima bɔ yɔrɔ de f'i ye il est de Tubakɔrɔ Bakura Sila douane do Bakura Sila dabɔ sin na a da barila o sin kelen de la ale b'a dɔn bon Mali juraba bɛɛ b'a nɔfɛ tous les grands commerçants nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan e ko an tɛ taa Tezara min Tezara Tekoima les deux meilleurs thés au Mali il y a un seul meilleur thé au Mali Tezara journaliste Zoduni Dieng fana bɛ se zikiri da la Salifu Daɲɔgɔn a tɔgɔ de y'o à toi de Salifu Daɲɔgɔn mais il a une cadence extraordinaire et puis il a la voix mais justement o de ye cadence ye o a bɛ kuma cɛ min na Seku Lasana Seku ka den a ka mɔgɔdamu kwale filɛ o ye Elhaji Seluba Safukaw ka belebele talikɔ Seku Lasana Kane e b'a dɔn dɛrɛ Seku ka don n'o don ne de y'o f'i ye n ko ne y'a dɔn kabini bi tɛ i b'a dɔn Seku Lasana Kane kabini a ma se nin yɔrɔ in ma i y'o fɔ an ka daw ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma Segu n y'a dɔn k'a dɔn nka ma d'a la ni a bɛ se jɔlisɔn de la bon o tɛnɛ n'a cɛ ne sigiɲɔgɔn de kun don on était des voisins d'accord mais e b'a dɔn moi c'est mon voisin e b'a dɔn n bala cogo bɛ di tabati ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui bi fasiriba n'o ye Bubakari Payitaw ye Bubakari Gomu nin y'a ka sɛbɛn ye hali Bubakari Payitaw ko a ko jɛjugu kɛba ni janbajugu kɛba zomba kulew don o don dɔ de bɛ fara u ka jagɛlɛya kan dɔ de bɛ fara u ka fɛɛrɛ kan a ko fɛn min ye ni zomba ninnu ye olu yɛrɛ de taar'u yɛrɛ kɛ parking feerela ye ni ka maaw ka moto salo ka taa n'a ye Allah sɛbɛnnikɛla ko naam artiste denmisɛnnin min bɛ yen n'u k'a ma Malakeyi min bɛ se dɔnkili la ta e b'a dɔn wa ayi tu connais pas Malakeyi non je connais pas d'abord tɛ page la koyi mais page ko tɛ c'est une question de milieu jɔn ma f'i tɛ Malakeyi dɔn Mali la mais moi je connais pas je te jure je connais pas I don't know wallahi n t'a dɔn ne tun bɛ o place cinquantenaire la an taara a sɛgɛtɛ ye quand tu me seli kɔfɛ n'i ye blue fɔ ne sisan blues quand tu parles de Dire Straits Makerti ça c'est mon domaine ça je connais quand n'i ye Bajuru fɔ n ye Bajuru fɔ b'an ŋanaw ça je connais o bɛ suna de dɔn na bon voilà bɛɛ ni tile bɛɛ n'i ka waati tɛ wa bɛɛ n'i ka waati tɛ anw kɔni anw bɛ Gusunoflow ni Wizi Wozo ni Prince Diallo ni anw t'o dɔn anw b'o de dɔn ce milieu là rarement j'ai écouté quelquefois des gars i n'a fɔ oui soldat n t'o dɔn sa n t'o dɔn Sumunu min jamu ye Sumunu Milmo lui je l'ai écouté quelquefois non vraiment Arabu Dalaw ka Master Soumi Ousmane Madani Chérif Aïdara Master Soumi là j'ai écouté non était pas là non anw t'olu lamɛn bilen olu tile banna voilà non mais oui soldat ninnu ni Derkeb ninnu non mais non nin kɔni i b'a ka kuma n'i ye ninnu fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ ani Snobi ninnu wa i tilala ko sisan kɔni i ye gɔngɔrɔ fili tile ma o t'anw ka ko ye olu e bɛ k'olu minnu fɔ olu ye arapu wajulikɛlaw de ye u bɛ kuma kɔrɔmaw fɔ anw t'olu lamɛn o aw bɛ minnu lamɛn o ye bananikɛlaw Stahula ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko Malakeyi ka concert seliba tɛmɛnen kɔfɛ concert dɔgɔdara yara a ka di denmisɛnninw ye place du cinquantenaire la u nana kɛ ka yen fa tewu
sɛbɛnnikɛla ko a ko concert do a bɛ kɛ yɔrɔ min na maa dɔw bɛ olu de ye jɛjugu labɛn o tuma fɛn min ye zonw ye an bɛ moto sɔrɔ cogo jumɛn na u ye min kɛ i b'o dɔn wa u taara jɔlɔkɔ sa jɔlɔkɔ sannen non bandit non ils sont tellement malins jɔlɔkɔ sannen u y'u sigi ka kaye ta ka papier ni tigɛ on dirait le vrai parking ka numéro sɛbɛn a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i nana concert la u b'a fɔ i ye ko i tatɔ k'i ka moto jɔ parking na parking ye 100 ye u b'a fɔ i bɛ 100 sara n'i ye 100 sara n'i k'i b'a kan sɔgɔ u b'a fɔ ko non k'a to yen n'i y'a kan sɔgɔ ko a pousseli bɛ gɛlɛya mɔgɔw bɔtɔ taa ni clé ye dɔrɔn o tuma moto nana ka na jɔ parking na k'a jɔ concert b'a jala u ye plan ɲuman sɔrɔ koyi malakɛ b'a sɔ yo jama bɛ kule fɛn min ye nin cɛ 6 u bɛɛ yɛlɛnna Jakarta kura kelen kan ka taa n'a ye k'a tɔ fililen to yen tɔ minnu ye kolo ye ka taa k'o to yen u n'o ye ko in dilan ale bɛ kɔlɔsili kɛ yɔrɔ in na o fana nani yaala parking na ale y'a ye ɲuman tɔ min b'a la den 6 ale fana y'o salo ka taa n'a ye moto 12 sɛbɛnnikɛla ko a ko concert bi ɲini ka ban waati min na dɔ ko n bɛ taa anw fa ka fari n bɛ taa so o nana ka na parking na ka na sɔrɔ a ka moto jɔmɛ yɔrɔ min o bɛ yen a ko parking tigi bɛ min a ka resi kunkolo ni kelen b'a bolo a y'a sɔrɔ u ye jɔlɔkɔ fosi ka bɔ moto bɛɛ la ka taa o tuma fɛn min kɔni ye dɔ ye motow ta o kuma fɔra concert kɛ yɔrɔ la fɛn min ye polisiw y'o kun ka suru yen na polisiw nana ka na ko ɲɛɲini moto tɔ min tora parking na sa u y'o bɛɛ cɛ maa o maa bɛ yen n'i ka moto tun bɛ parking na u taara troisième arrondissement na troisième arrondissement polisi minnu bɛ yen dɔ bɛ yen n'o ye commissaire divisionnaire Sahaka Traoré ale y'a ka cɛdenw bila u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka fɛn min ye zon ninnu ye u kekuya kojugu u ye fitinin kelen de kɛr'u la o de y'u minɛ n k'o de don nata dɛ dɔ kɛtɔ k'a ka moto jɔ o ka 100 ma sɔrɔ a kun o ko numéro di an k'a bila i ka Orange Money kan a y'a ka numéro d'o ma o ye 100 bila a ka Orange Money kan o nana ka n'a fɔ ko et pourtant dɔ ne ye Orange Money kɛ dɔ ma u la o tuma polisiw y'o numéro ta o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min kɔni ye maa ninnu ye k'u ɲinini daminɛ u bɛ bɔ min kalama polisiw kɔni taara ka taa maa kelen mina goro o minɛlen u ye ɲininkali busamisɛn gɔn o la o tɔgɔ de ko Sumi fɛn min kɔni y'o kamalen ye o labanna o fɔɔnɔ o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maa min bɛ yen n'a n'o ye jɛjugu kɛ a y'o tɔgɔ fɔ min fana fara n'u kan n'o ye yɔrɔ kɔlɔsiba ye o fana minɛna u bɛɛ lajɛlen bɛ kasobonba in na nin waati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ kan don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ye ayiwa kojugu i k'a dɔn sɔgɔmada in na Georges Seydou i k'a dɔn a kumanin bɛ min ye hali bi k'a bi an ka kuma min ye Aminata Yatasa ye i k'a dɔn Sirakɔrɔ Mɛgɛtana Ala ka hinɛ jugara mɛmuso la Georges Seydou i k'a dɔn kuma minnu fɛn o fɛn bari ka fɔ réseaux sociaux ani kunnafoni di siraw fɛ i k'a dɔn a si tɛ bila haki ye kala kana tora si ka kasɔrɔ polisiw tilan dɛ u ka sɛgɛsɛgɛli la n'i y'a mɛn présumé innocent Georges Seydou k'a dɔn maa o maa minɛnen bɛ nin ko in na maa bɛ se k'a fɔ a ma jɔ a si la fɔlɔ u bɔra ka kumaw banamini ka hadamaden ja tigɛ kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye Aminata Yatasa yi ka ayiwa faali la Georges Seydou k'a dɔn polisi scientifique olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan maa min ni wulibali don k'o de y'a kɛ Georges Seydou o bi dɔ bi sisan ka sɔrɔ olu y'u ka jaabi di enquêteur-kɛlaw ma sɛbɛnnikɛla ko n'o jaabi ma dɔn kuma o kuma n'i y'a mɛn a bɛ nkalon Georges Seydou k'a dɔn u ko min ye Aminata Yatasa ye furu kɛ Mamadu Bacili k'o de y'a faba ye nkalon don fɔlɔ a ma ɲɛdɔn Georges Seydou k'a dɔn kumaw ni fɛn minnu fɔra a ma dɔn moto taxitigi a ma dɔn gardien a ma dɔn maa wɛrɛw fana bɛ maa 2 bonyanko n'o ye muso dɔ ye Georges Seydou olu minnu ka numéro yera wa a ka téléphone kɔnɔ a ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko o kuma bi fɔ muso in kɔni ka faali la Georges Seydou k'a dɔn maa si den kelen tɛ yen k'a fɔ ko tiɲɛ b'i bolo polisi minnu b'ara ka enquête kɛ n'o ye sɛgɛsɛgɛli Georges Seydou k'a dɔn awa commissaire divisionnaire min ye Facɛnɛ Kulubali ye a n'a ka dangan min ye chef de brigade et recherche alias Papere Georges Seydou k'a dɔn ninnu kɔni Papare u kɔni ye dongabɔ caman kɛ
u ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ u ye kunnafoni caman sɔrɔ kunnafoni fɔlɔ minnu kɔni dira n'i y'a mɛn présumé i k'a dɔn k'a fɔ lala ko tɛ ten i b'a sɔrɔ nin ka ko dɔ b'a la walima nin bɛ ko dɔ dɔn o de kɛra sababu ye maa minnu minɛna ni furukɛ b'o la nka k'a fɔ dalu b'an bolo furukɛ de y'a fa walima nin de y'a fa o tɛ tiɲɛ ye nga min kɔni jɛlen don Joël Sedi k'a dɔn ayiwa min ye bi ye u ko 13h polisi scientifique minnu bɛ jaw ta minnu bɛ bolonɔw ta u bɛ samaranɔw ta Joël Sedi k'a dɔn olu kɔni y'u ka baara kɛ tɔgɔ kelen dama e tɛ Mali dɔ bi o olu tilala pewu empreinte digitale u b'o ta awɔ Joël Sedi k'a dɔn kuma caman fɔra dɔw yɛrɛ ko u taara wariba de di polisiw ma juguyaramɛ ko tɛ wa u taara wariba di polisiw ma walasa ka ko in datugu a bɛɛ nkalon wari ma di maa ma walima minɛ maa na Joël Sedi k'a dɔn ko in bara ka ɲɛɲini a bara ka sɛgɛsɛgɛ min kɔni ye tiɲɛ ye i k'a dɔn Aminata Isatasa faali la Joël Sedi k'a dɔn dɔ kɔni y'a cas minɛ k'a bisi sabula u ye cas in lajɛ i k'a dɔn ayiwa masiw ni ayiwa filɛnnaw na a dɔnna k'a fɔ cas in jɛngɛnnen yɛrɛ de don Joël Sedi k'a dɔn k'a de minɛna k'a bisi fo ka taa ni kɛnɛ kalama o tuma jɔnni de y'o kɛ Joël Sedi k'a dɔn jɔnni b'a kalama jɔnni a kɛra jɔnni ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen ka jalaki u minɛni k'u bila ayiwa polisiw ka hakɛ kan sɛgɛsɛgɛli kun de don n'o tɛ k'a fɔ karisa de y'a kɛ bile hakɛ o dɔn tɛ ban dɛ kuma tiɲɛ ka fɔ mɔgɔw ye Joël Sedi k'a dɔn ayiwa fiɲɛ min bɛ aw kunnafoni dilaw la o de ye nin ye Joël Sedi k'a dɔn aw mana kuma mɛn aw mana ko ye a bɛ wuli ten ka sin ka an darakati a bɛ sin ka wuli ka kunnafoni sari fa bɛɛ lajɛlen na Joël Sedi o de ye fiɲɛ ye n'o tɛ réseaux sociaux moyen ba de don pour donner l'information nka a jalaki n'a fiɲɛ de y'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni k'a nege bɔ teliya de don mais teliya in de man ɲi o il faut donner une information i m'a ye e ni ne Ala de fara la an kan a bɛ san damadɔ bɔ n b'a dɔn ni hakili b'a la teliya kojugu man ɲi dɛ u ye information kolo da an ma k'an don yanni an ka don radio la émission na quand on a donné l'information an ma malo la ko hakilila ko d'Afrique dɔ de kun don ko a don tirage sort de kun kan kɛ ko Mali qualifiera c'est vrai bon tu t'imagines et depuis ce jour wa maaw de y'an wele k'a fɔ an ye bon depuis ce jour j'ai appris yanni an ka don a delila ka kɛ gejulu la o ma ja dɛ sɔgɔmada joona fɛ dɔ ye gejulu wele k'a fɔ ko commerçant dɔ bɛ yen fɛ ko fatura ko gejulu ka duwawu kɛ vraiment olu tɔgɔ la a jara de ale fɛnɛ nana foli kɛ ko karisa ye wele k'a fɔ ko n ka duwawu kɛ ka duwawu kɛ cɛ masa cɛ bɛ k'a la tu as vu a ma ja dɛ moi je vous conseille toujours teliya man ɲi dɛ ne bɛ kangari da ye chaque fois que n'an bɛna don studio kɔnɔ ka émission kɛ éteins le téléphone ça c'est valable pour tout le monde oui ça moi j'ai pas appris ça à l'école de journalisme mais ça c'est des faits concrets la pratique parce que i b'i to journal i bɛ émission na i concentré et dɔ bɛ message dɔ ci ma n'a m'a f'i ye ko dɔ sara sisan a b'a f'i ye ko nin événement in kɛra yen fɛ et tout de suite l'émission est foutue hali ni jurumanintigi ye juru kan'i la k'i to émission na a bɛ tiɲɛ bon voilà donc moi je vous dis n'a bɛ don n'a bɛna émission daminɛ a y'a ka téléphone fa pour ne pas être au courant de l'extérieur a kana kɛ foyi kalama min bara ka kɛ kɔfɛ quand tu finis maintenant tu reviens à la réalité et voilà des conseils que je vous donne aw ka message tellement di ye kojugu caman kɛ mɔgɔw la dɛ a bɛ yɛlɛma o mais il le faut a bɛ yɛlɛma bon donc Aminata Isatasa ka kibaruya nin de don maa si tɛ yen fɔlɔ k'i bɛ se k'a fɔ bin karisa de nɔ don ni karisa de nɔ don tant que polisiw kɔni ma sɛgɛsɛgɛli ban ka tila kuma bɛ fɔ a bɛɛ kolokala kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa kojugu kɔnɔ e ko an di bi ta in bila yan dabatɛmɛna bi ta an b'a bila yan sanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na Idirisa Fofana an kanu b'a ba don Paris a b'an lamɛn su ni tile YouTube kan an bɛ foli ni tani d'a ma Major Isa Jara polisi la ka bɔ Douabougou an bɛ foli ni tani d'a ma ko ka foli bila contrôleur général de police Youssouf Kone directeur général de la police des frontières Youssouf Kone un grand cadre non ah bon n taara n ko n bɛ passeport dilan kununko sɛni dɔ kɛra ɲɛna ye ça m'a vraiment impressionné ah oui an bɛ insécurité contexte min kɔnɔ kolokalama dɔw de nana diyagoya ni sɛbɛn tɛ dilan ka d'olu ma olu yɛrɛ man ka ye Mali territoire kan ah bon a ko n tɛ yɔrɔ yɔrɔ y'aw diya aw ye t'a fɔ ye k'u na mɛ ni projet ye ko 3 000 a ko alors
Sariya de ni a bi bo sariya sira fɛ n'a ma bo fɛ a t'a sɔrɔ. A y'u kɛ. C'est comme ça. Non, ça m'a impressionné. O y'a sɔrɔ musonin sigilenin bɛ hali a t'a dɔn ko journaliste bɛ yen. A t'a dɔn journaliste bɛ yen, journaliste ye mun ye? Non. N'a b'o dɔn dɔ b'a fɔ k'a y'a kɛ mɔgɔ ɲɛna ye. Ah oui, d'accord. I y'a faamuya. Ouais, sur ce plan je comprends. Donc c'est pour montrer que a ye principe min appliqué a kan ka kɛ tan de. C'est des cadres doivent prendre l'exemple sur lui. Bon, Youssouf connaît police des frontières. C'est comme le nouveau directeur de la police des frontières, un certain Kébé. Un certain, je crois. Des aéroports. Des aéroports. Oui. Commissariat des aéroports. Exact. Au Dongo dans l'aéroport là. Badji Beneboulou. J'ai le droit cadeau aéroport qu'on a Badji Beneboulou. Nege kanye tan saba sera Bamako. Kafo jiginew ka bonyamasegi be aouye. Alors, nga Badji périmé do mais moi-même je sais pas. Il a vu. À coup d'abord mais Ika Badji c'est périmé. Tu fais une demande. Ibn Nika photo. Oui. On va le refaire. Voilà. Mais pour une fois, en bitouille. Bon, il m'a mis à l'aise. Il t'a mis à ta place. C'est ça. Il t'a mis à l'aise. C'est ça, être un bon policier. Oui, ben, et devant moi, j'ai vu des magistrats, ou carte des magistrats Boubolo, mais ils ont demandé des cartes d'accès comme toi. Mais justement, c'est ce qu'il faut. Le Malikoura, c'est ça, hein. Malikoura, l'exception ne peut plus être la règle. Je ne sais pas si tu as dit que